Euh, Madame le ministre de l'énergie, Madame le ministre, an bɛɛ kumana, an bɛɛ ye fɛn bɛɛ fɔ, an bɛɛ y'an jo n'an jalakiw fɔ, an y'an tanaw fɔ ɲɔgɔn ye, nka a bɛ n'a fɔ a ko bɛ ni ka na kɛ énergie clients ka ɲɛkumu kan. Énergie ko n'i y'a ye maaw da turulen don a la, a fasi dɔ tun bɛ yen an ma maga o la fɔlɔ, n bɛna maga o de la su in na. E ye baarakɛla ye, i ka baarakɛyɔrɔ b'i bolo, ni courant tɛ foyi tɛ marché, magasin min b'i bolo i b'a location de sara, i bɛ manœuvre sara, i bɛ baarakɛla wɛrɛw sara, ni courant tɛ yen, i ye gɛlɛya sɔrɔ, i ma se ka sotigi ka so sara kuma kɛ ka taa se i yɛrɛ mago ma, o y'a dɔ ye. A dɔ wɛrɛ ye mun ye? Maa minnu bɛ yen bi, n'olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don u ka baarani min na, n'o ye soudeur ye, frigo dilannaw, climatiseur dilannaw, maa bɛ yen bi ko o dahirimɛ sirilen don nin ko ninnu na ni courant de bɛ u mago ɲɛ, nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don gouvernement na bi. An ye gouvernement ta mɛn, an ye syndicat ta mɛn, bɛɛ y'i dan tigɛ nka an ɲɛ tɛ courant na dɛ. Courant ko in an b'a ɲini gouvernement fɛ hali bi u k'a ta u ka prioritew la. Degun min don, a degun tɛ se ka dogo cogoya si la, wa bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a bɛ kɛnɛ kan. Nka n'i ye mɔgɔ wɛrɛw ɲininka, olu b'a fɔ ko foyi tɛ ka bɔ a la. N'o tɛ ni kuma don, an ye kuma mɛn, minnu y'a suɲɛ, o minɛliko kumaw an yɛrɛ y'a fɔ, an sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa an bolo da caman tiɲɛ kan, hali a dɔw bɛ sen na hali bi. Gouvernement fana ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ, nka fɛɛrɛ min ka di maliyɛnw ye n'o bɛɛ ye, o y'an ka courant de sɔrɔ ye. Ni courant tɛ sɔrɔ, gouvernement ka papier bɔ, a k'a yira malidenw na, nin kin b'a sɔrɔ nin heure, nin t'a sɔrɔ nin heure, o ka fisa mɔgɔw ka bɔ ka taa u sigi ka min yɛrɛ ka jugu courant ko in na, n'a ye heure 6 k'aw fɛ u b'a tigɛ ka minute 30 kɛ, n'a tigɛ o la fo dugusajɛ, o y'aw ta bannen a la. K'a bɛ an b'a fɔ tɔntini yɛrɛ tɛ tuguni, ne yɛrɛ tɛ nin tɔgɔ dɔn yɛrɛ tuguni. Donc gouvernement ni bolo danna bolo funu a bɛ d'a tigi de kama na dɛ. A y'a lajɛ a ka fɛɛrɛ sɔrɔ courant ko in na. Courant ko in bɛ ka na ni tiɲɛni min ye bi, Ala kelen pe de b'a dɔn. A degun barika bɛ ka bonya. N'a fɔra ko nin de ye Mali capitale belebeleba in ye, k'i b'o fankelen ye dibi la, ka fankelen ye yelen na, kuma dɔ la o camancɛ ye yelen ye, o kɛrɛdafɛlaw ye dibi ye, anw dun bɛ kɛlɛ mun na bi, kɛlɛdennin tɛ dɛ. Énergie mɔgɔ dɔ ko ma k'a ka d'olu ye ko bɛɛ ka courant sɔrɔ, ko nka ko wari de tɛ yen. Miliyari 600 o de juru bɛ énergie la. Cɛ m'a dun, muso m'a dun, baarakɛla minnu bilara ɲɛmɔgɔya la olu de y'a yuruku. Faso ye musaka ta ka d'u ma k'u ka taa groupe san, u taara wari dun, a groupe ma ɲɛ. Faso ye wari ta ka d'u ma k'u ka taa don gasoil la, u y'a dun. An tɛ sabali. Sanjikɔrɔ wɔsi min don a tɛ se ka ye. Nka minnu y'a kɛ, a y'u minɛ, a ka kiiri, ni wari b'u bolo, aw ka agence minnu sigi, ko bɛ se ka mɔgɔ ka wari minɛ o la, a y'a minɛ o la. Parce que dibi gɛnna ye yelen de ye. Ne yɛrɛ tun ye n ka lampanin fili, n ko madame kumana télé la, n ko an da de ɲɛnaja, na taa ɲini. Misabugu ɲɛ b'a la dɛ. Aw ka cɛ min bɛ fitinɛ daga dilan kɛ, taa f'a ye k'a ka baara daminɛ kura ye. Parce que est-ce que b'a dɔn an bɛ tulonkɛ la, an taatɔ filɛ an san kelen da courant tigɛ la nin ye tan. Sunkalo mangoro bɛna se sɔnni, sunkalo ye mars ye, an dun filɛ nin ye novembre de la nin san kelen. A ye tiɲɛni min don jamana yɛrɛ kɔnɔ, hali ni e ko sisan ko mɔgɔw ka baara kɛ, ɲɔsusu mansinw ni fɛnw,
aw Bamakɔ wa ko k'aw tɛ wugu dɔn aw banna an ka fɛn bɛɛ la k'a bɛɛ fili kɛrɛfɛ bon an bɛ gouvernement de dɔn ko minnu ka di u b'olu fɔ n tɛ ne yɛrɛ ma gouvernement yɛrɛ ka muso dɛmɛ baara in na o a ye nin kɛ gouvernement ma communiqué kɛ k'a fɔ ko bon ko min bɛ sen na nin an bɛ muso dɛmɛ a ka nin baara in na parce que baara cɛjugu min kɛra k'a condamné ka fɛnw kɛ ne m'o ye o ou bien a kelen de ka baara don Weba kun kan k'a dɛmɛ dɛ Sogɛli dun bɛ se kuma na nin ma dɛ a kun kan ka kuma nin na koyi u kun kan ka communiqué belebeleba ɲɔgɔnna de kɛ u bɛ mun kɛ mɔgɔ gɛn na dɛ o ɲɔgɔnna de kun kan ka kɛ nin fana na ka muso dɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko olu de y'a bila a la bon n'o si tɛ kɛ a ye programme bɔ a k'a fɔ mɔgɔw ye Kassim e ka bureau yɔrɔ mɔgɔ aw t'a sɔrɔ fo sinikɛnɛ ninnu b'a sɔrɔ nin don in u k'o kɛ sinon i bɛna tilen k'i sigi baarakɛyɔrɔ la i taalen tuma min na k'i bɛ taa so kuran minɛ i ka baarakɛyɔrɔ la o de bɛ ka kɛ bon ne bɛ ka mɔgɔw bɛɛ ta fɔ mais hali anw yɛrɛ filɛ nin ye n'a nin ye bi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔ min vidéoman min bɛ ka vidéo kɛ bi a man ca dɛ parce que mɔgɔ caman ka vidéomaniya fɛn dulonnen don Malitel la Malitel dun fana bɛ kuran de la o de kɛlen don ka Malitel yɛrɛ perturbé bi n dɔgɔkɛ Abdul Ɲangi m'a fɔ a ɲɛna ko u ye mandat bɔ ale kan ko énergie ye mandat d'a kan wa énergie kɛlen don ka mandat da Mali bɛɛ de kan bi dɛ parce que i tɛ se ka baara sɔrɔ n'i ma baara sɔrɔ i tɛ wari sɔrɔ n'i ma wari sɔrɔ i tɛ se k'i ka denbaya dahirimɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ de dulonnen don ɲɔgɔn na i jɔ n k'a teliya yanni u kana tigɛ tuguni an yɛrɛ bɛ min an bi ye don bɛɛ yɛrɛ cɛ i ni ce koyi alamusa don dɔnkili k'a la fɔlɔ dɛ a ɲamina n bolo a ɲamina awa Kebayi Jalo an bɛ Laurent Jakite an b'ale fo min ye Ablaye Jabate GMS kɔnɔna na ka foli ta ka ɲɛsin Kalifa Seku Tarawele ma min ye Mamadu Sumunu ye k'ale fo BNDA kɔnɔna ma Nama Keta an b'a fo ko a félicitation ale bɔra sisan Kigalikaw fɛ ka prix belebeleba sɔrɔ yen Tunkara Ben Bazin kɔnɔna na min ye Maraka Samake an ka foli sama Bajaja Aidara Savana Kone Binem Dolo ka bɔ Kanadakaw fɛ tonton Raoul Traoré k'ale fo Ali Badra Kone huissier de justice do Jaus Création Mustafa Jawara k'a fo ka Arigo Saki fo Sofa Fotigi an b'olu fo ka Moribo fo ko a gindo transformateur n'o ye boucherw ye olu ka ɲɛmaa do Musa Kan PAGC u k'a gwannen do fana dala tile 2 in na dɛ olu ta in gɛlɛyara dɛ an b'a fana fo ka Sadio Kulubali fo min ye Madame Kalifa Nama ye k'a fana fo Kayatu Kulubali Anta Dumia ye o kalikaramɔgɔ ye Kayikaw fɛ Ajibari Montréal a n'a ka président n'o ye Yusuf Tunkara ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo Canada fɛ Asmir T PDG Keita k'an b'a fo n b'a bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali la ani minnu bɛ kɔ kan Canadakaw fɛ Julio Kati Mamadou Dambele Segu Maru k'an ka foli bɛ se a ma ko a ni cɛsiri ani timinandiya maa minnu bɛ yen ni jolidimibana b'olu ni jolibana b'olu la ko olu kɔni bɛ se k'a fɔ tare furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goita ye ko ale ye o yɔrɔ 3 kurunbɔ kari musaka ninnu bɔra Assimi yɛrɛ ka wari la wari min bɛ ni o ye a ka jamanakuntigiya wari ye n'a ko k'a b'a don jamanadenw ka hɛrɛw n'u ka lafiyaw sira la o de la homodialyse centre 3 dilanna kelen bɛ kan kɔnɔna na kelen bɛ Badla commune 5-16 comme na centre de référence la tɔ kelen dɔ o bɛ commune 4 mɔgɔw fɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min min ye joli yɛlɛmabana maa min na u b'a fɔ ma ko n'u bɛ dialyse kɛ k'o bɛna na dɔ fara kɔrɔlen ninnu kan yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min nin bɛɛ kɛrɛfɛ k'u bɛ ka hôpital belebeleba dilan Senu Banankɔrɔ n'Ala sɔnna a ma ko o hôpital ɲɔgɔnna o tɛna sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan baarabaw bɛ sen na o kuncɛliw fana baaraw olu kan ka kɛ don nataw kɔnɔna na kunnafonidilaw ka tɔnjɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko maison de la presse ale bisiminara Sogɛli fɛ min ye Banjugu Dante n'ale ye ɲɛmaa ye ale kɔni taara ka taa kunnafonidilaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Sogɛli ye a kɛra minisiri min bɛ kunnafonidilaw ka ko kunna n'o ye Alihamdu Agi Iliyani ye baaraw ye tali kɛ jamana gɛlɛyaw la kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye
don nataw kɔnɔna na yaasa jamana ale bɛ se ka kunnafoni sanumanw sɔrɔ cogo min degun minnu fana b'an ka baara la Banjugu y'a da don o bɛɛ lajɛlen na nka Sogɛli ko nin waati in na k'u ɲɛsinnen don kɛlɛ de ma fɔlɔ kɔrɔ tɛ ko aide à la presse ko kuma tɛ yen Iritel bureau kura ale fana bisimilara Gawusu Kulubali fɛ Gawusu Kulubali ale aki ɲɛmaa ye hakilina falen-falenw kɛra yaasa Iritel bureau ale kan ka baara kɛ cogo min na min ye baaraba minnu bɛ u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ aki maaw kɔni dugawu don ye k'ala ka u ka baara ɲɛ u bolo ale aki ko hukumu kɔnɔna na hali bi u ye arajo dɔw datuguba fila bɛ k'aw fɛ yen ko sabula min ye musaka min ye n'u ni aki bɛnna kan u tɛ k'o sara aki ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u tun ye kangarida kɛ k'a ɲini maaw fɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen kan u bɛ se ka dɔ sara wari ninnu na cogo min nka komi o ma bɔ a sira fɛ arajo dɔw datugura u y'a yira fana k'a fɔ ko télévision dɔw bɛ yen n'a dilen don a tigiw ma n'u tɛ ka baara kɛ na u bɛ na n'u autorisation fana minɛ sabula aki yɛrɛ kan ka yɛlɛma don baara kɛcogo la o de la min ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ ka sariyaw bato u ka président ko fo bɛɛ lajɛlen ka sariya ale bato Udu Kone ale y'anw ka misiri alimami ye an b'a fo a ka da an ka umra k'ale fana fo min ye imam Koro Magan ye Mamudu Sangare Sanfili Solo jinɛden an ka foli bɛ s'a ma ka Burama Traore fɛ ale y'an ka cɛkɔrɔba ye min ye Mohamed Kulubali ye Seydou Gindo Ousmane Gindo ka taa se Bɛnkɛ Kulubali ma ani Amidou Gindo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an ka misiri ale kɔnɔna na Kidal furancɛla fanga mɔgɔw u kan ka fo sabula maaninfin n'i nana i b'a fɔ ne nakun ye nin ye ne bɛna nin baara in kɛ transition minnu ye coup d'état kɛ u ka laɲini belebeleba o ye ka mɔnɛba min bɔ sɔrɔdasiw la Mali kɔnɔ o baara o de filɛ senna nin ye Kidal bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na ni fɛn bɛ maliyɛnw nin kan o ye Kidal ko ye min ye Asimina tɔw ye u kɛlen ka fanga ta u ka ɲɔgɔn lajɛ fɔlɔ-fɔlɔ min kɛra Kati u yɛrɛ ka PC kɔnɔna na laɲini fɔlɔ-fɔlɔ min ni Sadio Kamara ye o ɲini u fɛ o ye ka Mali ale ka Maliya segin a ma ni finitigiw olu ka wuli ka jɔ ye a don kuma fɔlɔ min bɔra u da an k'a kɛ cogo o cogo an bɛ se ka Kidal don Mali ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na hali n'an bɛ dan o ma ka transition to ten an ye dɔ kɛ keba bi an b'a fɔ alihamudulilayi rabil alamina ni maliyɛn yɛrɛ bɛ waso bi a bɛ waso n'a ka armée ye o ti ko denni ye a ye taa fɔ n somɔgɔw ye ko n kɛra fɛn ye fɛn t'i kun de n'o tɛ u bɛna k'a sɔrɔ i m'u wele cɛkɔrɔba nogojugu kɔ ti dibi dɛ aha n bolo bila n k'i sɔn o ti maa ɲumanya ye armée ta ye a dakan ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi aha Chris c'est pas mot de ventre hein? C'est mot de jeu voilà tout le monde bɛɛ ɲɛ b'a la hali n'i tɛ armée fɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bi baaraba in hukumu de kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ an tɛ girin ka wuli k'an jɔ k'an bɛ taa an kunda Kidal kan stratégie militaire u b'a ɲɛdɔn renardi désert b'u bolo a ko la maa minnu bɛ Kidal dɔn ko k'a dɔngala kari ni maa filɛ nin ye bi k'u bɛ fanga in na u bɛɛ lajɛlen ye Kidal kɛ Sadio ye Menaka kɛ Asimi y'a kɛ Jaw y'a kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ tɛnza dɔn fo Buresa n bɛ n terikɛ fo yan ale ka ɲaamɛ nɔnɔ ka di nka n'i taara a fɛ yen a bɛ tamaroden tan de d'i ma ani awa buteli kelen Kassim tu te laves avec tu manges avec tu fais tes ablutions avec c'est pour la journée Chris n'o banna ayi i n'Almuzɛri tɛ ɲɔgɔn ye tuguni parce que ji t'ale bolo o de ye Kidal taga gɛlɛya ye an b'u fo parce que bi u ye baara mun fana kɛ kunnafoni ɲɛnɛmaw dili la a bɛ ka nɔ bɔ sɔrɔdasiw ye nin ja de da ka bɛn a kan ka k'u wuli kan ye ka sɔrɔ ka don transition baara la ala ni assise fana nana ka n'a tɔ sinsin laɲini bɛ kɛ sira caman fɛ nka a ka sabati ka teliya o ye don min na Mali wulila k'i jɔ Nations Unies na ko
an b'a fɛ MINUSMA ka taa ko an tɛ fɛ yɛrɛ u ka si an fɛ yɛrɛ maaw tun bolo k'a tɛ se ka ɲɛnabɔ ala ye ko min dilan maa t'o tiɲɛ terroriste ka banque mondiale n'u ka BCEAO n'u ka fɛn k'o ye bɛri ye Madu S ale tun bɛ Tumutu a ka baara kun banna pewu ɲɛmaaw ko k'a ka to yen k'a kan ka na de ma a ka to yen an b'a fana fo nin kɛnɛ na bi Kati commandant de zone bɛ ala finitigiw minnu bɛ yen n'olu bɛ don dugu kɔnɔ yanni maaw ka bɔ ko kalama n'an b'a f'o ma ko les forces invisibles an b'olu fana fo yan parce que armée kɔnɔna ko ka ca n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ sɔsɔli la ko an bɛ Kidal wa an tɛ Kidal o m'a faamu an bɛ yen l'armée est à Kidal mais l'armée n'a pas lancé de combat d'abord pour récupérer les camps mun kɛra Kidal MINUSMA bɛn kɛra kan k'a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ k'a ka sɛbɛn kɛ k'a di Mali ma ani Mali ka baara kɛ mais kɔnɔna juguya min tun b'u kɔnɔ o ye ka se ka u ka minɛnw labɔ tajiw ni minɛn dɔw bɛ yen k'olu to bamanciwale kɛbaaw bolo armée sɔmi janyana sabula tesaliti bɔli kɛra cogo min ni armée tun ma devant ta o tun bɛ tesaliti fana kan to komi u ye Agadɔr ni Kidal kɛ cogo min mais Kidal ta la armée yɛrɛ de nana ye k'a fɔ n'anw tora ninnu cɛma yan u ka bɔ ka anw to dugu kɔnɔ sini ni dugu jɛra ninnu yɛrɛ bɛ mugu ci ɲɔgɔn na u bɛ communauté internationale nɛ jɔ ko voilà k'an bɛ Mali armée ka baara la o de la armée ye retrait kɛ ka bɔ ka sira di olu yɛrɛ ma u ka taga n'u ka minɛnw ye mais an ye min ye o ye k'a fɔ Kidal kan don da MINUSMA bɛ ka bɔ n'a ka cortège ye terroristes jɔlen n'u ka mobile k'u ɲɛsin kan kɔnɔna donni ma u donna kan kɔnɔ min bɛ se min kɔrɔ o y'o ta ka taa n'a ye a ka so a minɛnkolon fara nɛgɛkolon kan dɔw yɛrɛ tun t'a dɔn ko fɛn t'u bolo ko fo bombe t'ale exploser u ka du kɔnɔ tuma min u ka sɔrɔ k'a dɔn ko janfa bɛ ko in na mɔgɔ caman taara i ka minɛn lasegin ka taa bila Kidal dugu kɔnɔna na parce que k'a ko bɛ tan cogo min kana taa n yɛrɛ faga armée ale b'a ka baara la bɛɛ ɲɛ jɔlen don min na tiɲɛ o ye ala de ye mugu ma ci fɔlɔ mɔgɔ la Kidal marifa ma ci armée ma wuli ka jɔ kɛ fɔlɔ fo an sigilen filɛ yɔrɔ min na ka ɲɛsin kan ma fɔlɔ mais a baara yanni kari cɛ ni min bɔra la an bɛn'o lakali minɛn minnu labɛnni baara minnu kan ka kɛ fɛɛrɛ minnu tigɛlen don a dɔw daminɛna Moritani ni Algérie kɛrɛnkɛdaw sualen don fɔlɔ forces fɛ olu kɔlɔsilen don komi don o don u tun b'an ka avion bɔ k'u bin u yɛrɛ ka kuma ko avion bɛɛ bin ka ban sisan u bɛ ka ɲininkali kɛ ko kuma ko avion bɛ ka bɔ min tuguni minnu ko ko avion binna olu bɛ ka ɲininkali kɛ ko avion bɛ ka bɔ min tuguni aw ma avion bin o aw ma faamu de fɛɛrɛ ye kɛlɛ de ye avion dɔ bɛ se ka taa baara kɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ degun sɔrɔ an ka tiɲɛ fɔ dɔw binna kɛlɛ fana na min mana kɛ o ka fɔ dɔw binna u ye degun sɔrɔ mais a pilote kelen ma minɛ parce que chaise minnu bɛ avion ninnu kɔnɔ a bɛ pilote rejeté de ka bɔ GPS de bɛ k'i la force spéciale bɛna sɔli la ka na i nɔfɛ maa caman t'o dɔn a ko la bon n tɛ n da don a tɔ la parce que kɛlɛ bɛ sen na hali bi mais min kɔni dɔn k'i b'a an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n ye min mɛn ani n ye min ye ani min bɛna labaga hali Kidal kɔnɔna mɔgɔw bɛ dɔn kɛ zen n'Ala n'a kira sɔnna ma i bɛ denmisɛnninw ni Mali drapeau ye n'Ala sɔnna ma Kidal kɔnɔ o labɛnw bɛɛ kɛlen don mɔgɔw sigilen don ka min kɔnɔ a tɛ kɛ ten dɔw bɛ k'a fɔ sisan yɛrɛ k'u bɛ bɔ kan kɔnɔ u t'a dɔn u bɛ bɔ cogo min yanni kow ka daminɛ parce que mɔgɔw y'u nɛgɛn k'u don ko in na mais Ala ka si jan ani kɛnɛya di an ma k'an si jɔ k'a don kɔnɔ a n'a waati n'a heure a bɛ se ka kɛ hali su in na a bɛ daminɛ mais MINUSMA min ye nin janfan kɛ u yɛrɛ bɛ ka nimisa nka nimisa kojugu tɛ o de la bi Gawo gouverneur k'u ma mobili minnu b'u bolo u yala yala yɔrɔ tɛ Gawo kɔnɔna ye u ka t'u jɔ kan kɔnɔ n'u bɛ bɔ don min ka taa u ka bɔ ka taa couvre-feu de b'ale fɛ yen
a b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ mobili minnu chargelen don minan juguw la u kana munumunu Gao dugu kɔnɔ. Gao gouverneur y'o bataki ci ministre ɲɛmɔgɔ ma Gao bi parce que u bɛna na désordre wuli dɔw b'u profiter u fɛ ka tila ka na anw attaquer tuguni olu dun tɛna na riposter u bɛ taa don u ka bunkɛriw kɔnɔ k'u da dugu mana i b'a fɔ ko voilà armée filɛ nin ye tuguni donc gouverneur ye bataki kɛ bi général Musa k'a f'u ɲɛna u ka mobili jugu fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn b'u bolo a bɛɛ ka don u ka kan kɔnɔ n'o tɛ ni min y'u sɔrɔ u y'a laɲini o bataki bɔra bi wa ordre dira fana patrouille bi Gao vecteur aérien bɛ don a la kɔrɔ ko pankuru bɛ pan su in na Kidali u segintɔ a Guané u tun ko armée ma k'olu bɛ fɛ ka avion ta ka bɔ Kidali kɔnɔ armée ko k'a ye dɛ anw bɛ position ɲini na aw bɛ position n'a bɛ avion jumɛn ta aw bɛ na dugu ma de sisan maa tɛ na avion na dɛ k'anw ka position photo ta wa ayi aw bɛ na dugu ma de ni rétrocession ni fɛn min kɛ tun bɛ kɛ anw bɛ se k'a fɔ n ko an bɛ autorisation d'aw ma aw bɛ ka mun jateminɛ an bɛ k'o jateminɛ an bɛ pankuru jumɛn d'aw ma aw ko panneau ye k'anw ka jaw ta k'anw ka fɛnw ta ka tila ka na an di an juguw ma donc Kidal bɛɛ lajɛlen sigilen don ka min kɔnɔ misabugu a ma daminɛ fɔlɔ nka hali su in na Sogɛli tun bɛ ka segin a ka télé la ministre ko mun yɛrɛ ko olu yɛrɛ tun ko ko 6 mois ko décembre a ye décembre t'a la tuguni o bɛ taa de kɔnɔli yɛrɛ t'a la tuguni parce que Niger sɔrɔdasi minnu bɛ an sɔngo olu labɛnna ka ban olu tun bɛ fɛ ka taa bi yɛrɛ mɛ Mali de ko k'u ka sabali parce que MINUSMA tɛ ka Mali bonya tuguni quoi Niger tɛ se ka don u ka janfa na quoi soldat dɔw bɛ yen olu tɛ ka sɔn a ma hali Tchadien sɔrɔdasi dɔw dimina a ko la kosɛbɛ Kidali kan kɔnɔ mais comme commandement ye commandement de ye n'i bilara min na i b'o kɛ n tɛ an y'a caman ka batakiw n'u ka message sɔrɔ u ye mun f'an ɲɛna an'u ka ɲɛmɔgɔ bɛ k'u bila min na kelen tɛ nka n'Ala sɔnn'a ma a bɛ kɛ an sago ye nin bɛɛ la halisa sɔrɔdasiw b'u sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na Lere Ɲafunke Dire ka taa se Ɲɔnɔnkɔrɔna ni Gao fanw ma armée a ye wulikajɔ caman kɛ yen nka o bɛɛ la fana an b'a fɔ n ko degun bɛ yen Dɔngɔnɔdugu la degun bɛ yen dugu caman bɛ yen bi maa 1000 ni kɔ olu y'u kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila ka sababuya kɛ Ninjuguwale ni Bamacawale kɛbaaw ka ko ye dugu 11 bin kɛra olu de ka Bangas marabolo la min ye duguladenw caman ye u y'a jira k'a fɔ ko baloko dɛsɛ bɛ ka na u la fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min nin kalo in tile 27 tubabu kalo salen tile 27 k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 21 ka taa se ɲɛ 22 ma san marabolo kɔnɔna na Tomiyakaw fɛ dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Mandiakuyi kilomètre 45 de b'a ni Tomiya ni ɲɔgɔn cɛ Ninjuguwale ni Bamacawale dɔw taara bi ye église kan o kɔni ye wulu de f'a ye dɛ u ka cartouche vide wulu dɔ la ye prêtre si tun tɛ église in kɔnɔ u ye Toyota kɔni vitre kari ka taa n'u yɛrɛ ye MINUSMA an y'o fɔ ka ban ale kɔni tun y'a ka kan kɔnɔna kɛ wantɛrɛkɛ yɔrɔ ye sugu fiyɛ ka kan dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye moto ni mobili kɔrɔ ni fɛnw k'olu dayɛlɛ k'u wantɛrɛ mɔgɔw ma Kidali o bɛɛ kɛra dɔgɔkun in kɔnɔ segukaw fɛ yen Joro sira la Banankɔrɔ bin taara kɛ mobili 4 ka ye mobili minnu bɛ gidɔrɔn dilan na gidɔrɔn dilan min n'a kan ka kɛ ka bɔ Segu sirafara la ka taga Banankɔrɔ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo Jorokaw fɛ yen Asimi yɛrɛ tun taara baaraw olu kurumɔ ale baara daminɛliw kɛ kalo tile 13 n'o ye juin kalo ye ko wa ko nin waleya min cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye k'o tɛna foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la min ye société ye a ka n'a ka maaw k'u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa Joro sira a baara bɛ se ka to senna cogo min an b'a fɔ général Keba Sangare ma ko a félicitation Keba u y'ale de ta sisan k'a kɛ chef d'état-major général adjoint ye ni mɔgɔ min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kalama Keba nominen ka kɛ nin ye o kɔrɔ ko kɛlɛ de bolo dalen don Mali bolo fo waati kuntala jan aw hakili b'a la waati min na a tun bɛ Mopti mara la ale de ye gosili kɛ ka taa fo Burkina territoire kɔnɔ a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ k'a ɲininka ko mon commandant ko on est sur le territoire burkinabé ko où est le drapeau
on continue o de kɔfɛ u siranna ka ko ɲɛ u y'a kolokoso ka bɔ o la ka na sigi Bamakɔ yan faranjala fanga nalen olu y'a kɛ Buguni gouverneur ye nin waati in na ale Keba Sangare général de brigade do ale kɛra Umar n'o général de division Umar Jara ka dangan ye nin waati in na yaasa ka Keba nɔrɔ bila Buguni gouverneur la u ye général de brigade wɛrɛ bila n'o Usmane wele k'ale ka taa o baaraw kɛ général Keba Sangare a yɛrɛ fa fana ye tɔgɔtigiba ye an ka Sɔrasiw kunda an ka Si Sangare o denkɛ do Sajo min tun bɛ basikɛti kɛ joliba fɛ o kɔrɔkɛ do n k'a tɔ fɔ wa an bɛ da ye Musa Ashratuman k'ale tun bɛ Faransi ja dɔ télévision dɔ la a ye kibaruya di kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko min ye sɔrasiw ye finitigiw ye ani Mali armée ni malidenw k'olu ka wulikajɔ tɛ ka taa Faransi juguya la ye k'a kɛ kun ye ko maliden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o de la ale n'a ka jɛkulu n'o ye MSA ye olu kɔni faralen don armée kan Menaka marabolo la yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min nin kɛnɛ in kan yan an bɛ Gawusu fo parikaw fɛ yen min ye général Sama Gasama ye k'ale fana fo ka Bakari Dugure fo Nabila Traoré Paris k'ale fana fo Sidi Kulubali ale bɛ Ngoloni na Ablaye Fɔnba o bɛ Barcelone Jérôme min ye Gawusu Traoré ye ale fana bɛ Paris an ka foli bɛ se ale ma Jetia kɛlɛtigi n'o o bɛ Bankas kɔnɔna na ale ye wulikajɔw sigi sen kan yaasa min ye sɛnɛw bɛ se ka kɛ cogo min na sɛnɛkɛla minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ k'u ka balow kan ka fɛɛrɛ ni dabali sigi Segu mara ni Mɔpti mara maa olu fana ko k'olu mago b'o ɲɔgɔnna na yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don olu fɛ yen cogo min fana ka se ka taa u ka sɛnɛkɛfɛnw ka to olu lakana min ye armée kɔni a y'a jira k'a fɔ ko Jetia den ye nin baara min kɛ ko o bɛna na to sen na yaasa min ye maaw ye u bɛ se k'u ka balo tigɛ cogo min na dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Sidiki Buhari an b'ale fo yan ale bɛ ANP kɔnɔna na ANP kɔnɔna na an b'ale fo ka Awaso Sise fo Badu Sumunu min ye Elhaji Uwezu Kunta an tɛ ɲinɛ a kɔ ka Elhaji Umaru Sumare fo Baba Sila Gise an b'ale fo ka Si Solo ni Abdurazak ni Ben Barek ka foli ta ka ɲɛsin olu fana ma Jose k'a fana fo grand frère Basiru Traoré k'ale ni Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo Yaya Jara Musa Jara Gawusu Jara tonton Aluso an b'a fana ka foli kɛ kɛnɛ kan yan ka madame Sikayatu So fo min ye professeur Ali Nunjale ka taa se Usmane Sima an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo mairie du district kɔnɔna na Bayiba an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn ka Sori Kɛmɛso fo Mamadu Baba Dugure ale y'an ka école karamɔgɔ ye a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an fa fana don an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Nuru tɔgɔ filaw fo Kayikaw fo yen Mojiba ale n'a ka gɛrɛnadenw Barilabugu Baba Numanzana k'a fana fo Sulemani Yatasaye surtout Solo an ka foli bɛ s'a ma k'a fari kun man d'a la ko Ala ka nɔgɔya kɛ ka Masire Yatasaye fo Iliyasu Guro Douanza député an b'a fana fo ka Jawara fo Sotaraka kɔnɔna na Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma Chris n'aw ka carte biométrique taabolo a ye t'a ɲini Kabala TV a ye t'a ka carte biométrique ɲini Keba Misabugu n bɛ ka min fɔ aw ye carte biométrique a ye ne sauvé Burukina taga sen fɛ n ka numéro dɔrɔn kama a buruna u y'a repéré ka n ɲini k'an dɔn Burukina kɔnɔna na donc a kana tulonkɛ biométrique la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko musaka caman donna la walayi a nafa ka bon ni o bɛɛ ye an kana wari in jate carte in international don parce que mɔgɔ ka pièce min bɛ buru n'i bɛ se ka ɲini n'a ye k'i ye o ka dɔgɔ dɛ a y'a sɔrɔ hali ne ma téléphone numéro ta Burukina mais n ka numéro ɲina in fɛ u y'a dɔn k'a ɲini k'a ɲɛ parce que u ni Mali bɛ baara kɛ donc an kana tulonkɛ a la manamanafɛn tɛ kura in de ko don dɛ minnu y'a baara sigi sen kan minnu y'a baara kɛ u k'an ka fo k'u waleɲuman dɔn kɛnɛ in kan an bɛ commandant Simbo fo CTDEG la ani jɛkulu minnu bɛ yen n'u y'a baara kɛ n'u bɛ ka fɛn kɛ walayi a ye t'aw ka carte ɲini
ata ka biométrie nɔfɛ dɛ a t'a nafa dɔn bi fana bɛ kɔ kan et puis sisan diɲɛ bɛɛ de bɛ carte bɛ ten tuguni na koyi an ka livre in voilà non on s'en vient beaucoup ni yɛrɛ de don i ɲɛ bɛ nin na dɛ u ye ne ka yan u ye yan de tereke u ka machine na nin ja ne ka fɛn bɛɛ bi yan ka sɔrɔ ka nin i ɲɛ bɛ nin na yan ne bolo ja bɛɛ de bɛ nin kɔnɔna na ja u sina ka n galanso ten ka n wele ko monsieur Traoré ne ko oui ko vous n'avez rien perdu ne ko moi je ne sais pas ko votre carte biométrique avec nous à l'aéroport n ko n nana o ka sɔrɔ ka machine yira n na ka fɛnw ɲɛfɔ n ɲɛna Chris a ye nin ɲini Maliyɛnw a ye nin ɲini a ma ɲɛ o a ɲɛna o a y'a ɲini a nafa ka bon a b'aw sauver walahi a b'aw sauver parce que fɛn o fɛn mana kɛ anw fɛ an t'a fɛ de fɔlɔ an bɛ ban a la de minnu y'a baara kɛ minnu b'a la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u cɛsiri u ka nin ɲini n'Ala y'a kɛ don min an y'an ka base de données sɔrɔ ne e jamu ye Kulibali i bɛ fɛ ka kɛ Jara ye an b'o ɲɛɲini i si ka ca an b'o fɛɛrɛw tigɛ dɔ bɛ se ka kɛ cogo min na maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ni fɛnw mais a y'a minɛ fɔlɔ aw bolo a ye taa minɛ fɔlɔ a nafa ka bon e fana ta bɛ yan ja ne yɛrɛ ka mɔgɔ voilà biométrie a ye taa ɲini ni ne don a nafa tɛ fɔ ka ban ne ta tɛ ko mɔgɔ y'a ka kali n yɛrɛ y'a burunangɔ de voilà parce que u nana an kunbɛn n kun nisɔndiyalenba don an fana sera Burukina fajiri da de fɛ vraiment a ye carte biométrique ta nafaba de b'a la tiɲɛ don mɔgɔ caman bɛ ka fɛn caman fɔ mɔgɔ caman bɛ ka fɛn dɔw fɔ k'a fɔ ko gɛlɛyaw ni fɛnw b'a kɔnɔ a ta fɔlɔ bani yɛlɛma minnu ni fɛn minnu bɛ olu bɛ na aw sɔrɔ a la parce que n'a b'i bolo sisan o ka fisa i ka tila k'a fɔ k'i bɛ tila ka taa kɛ ko kura tuguni i b'a minɛ k'a mara yen n'o y'a sɔrɔ c'est bon an bɛ bɛɛ fo sinon u b'an fan de nin tuguni koyi mais an yɛrɛ ye min an b'o dɔn dunko juguya ni yuruguyurugu la Cour suprême procureur kumana dɛ Timbo ko dossier 3 de b'olu bolo yen a ye kuma dɔ fɔ ne yɛrɛ ma foyi faamuya nin tubabukan in na ko n'i bɛ taa aéroport la Bamako i bɛ tɛmɛli o tɛmɛli kɛ ko wari dɔ de bɛ tigɛ i ka biyosɔngɔ la ko k'a di Mali ma parce que u bɛ k'i photo ni jaw n'i ka sɛbɛnw ta ko sécurité papier minɛn min sigira an ka aéroport la kɛmɛ sarada la société min ta don n'o nana o ta ye 70 ye Mali ta ye 25 ko 25 in wari ani wari min bɛ jigin k'o dɛsɛlen don ka ye an dun bɛ k'a sara dɛ hali ne taara Burukina o don ko n y'a sara a bɛ ɲini ka na kɛ énergie ye Mali fan si tɛ sɔn Asimi ninnu baara b'aw bolo dɛ n'a ka b'an bɛɛ redresser sosofagalan tilentɔ a bɛ kari de o a bɛ kari ministère de l'éducation tiɲɛ na Asimi ka kuma dɔ ye tiɲɛ ye a kana bɔ ko dɔw kalama ka fisa ka bɔ a kalama ye CFA wari miliyari 19 o de dunna wari mun kan ka di école privée ma a école privée ma ye a école privée tigiw ma ye san o san gouvernement b'a wari bɔ k'a di miliyari 19 an ka jamana in ka di o miliyari 19 ɲinini a fɔra ko a dira ekɔliso minnu ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'o ekɔliso ɲini ka dɛsɛ wa ko nin y'a san 5 ye nin baara in bɛ ka kɛ ekɔliso 380 an ka jamana kɔnɔ o de la u ye secrétaire général wuli k'ale bila kaso la fɔlɔ a sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ sen na ɲinan an bɛ gouvernement fo parce que denmisɛnnin caman orientera ka taa lycée public la dɛ 380 lycée privé n'o tɛ yen k'o wari bɛ ka dun o tun bɛ ka bila ka taa o la ne yɛrɛ bɛna taa est ce que an tɛ classe joli de bɛ yan de au moins an yɔrɔ ma ye an ka so kɔnɔna ye an bɛ première année ni deuxième année ni troisième année kɛ an bɛ taa an tɛgɛ jan ministère la k'an ka papier ɲini
alisa ala k'an kisi tribunal min bɛ kutalakaw fɛ yen olu fana ye maa dɔw minɛ kirisi ne bɛ tilen ka kuma in fɔ aw bɛ yala ne ko n k'aw ma n ko jɛgɛ wusu ka di tɛgɛ wusu de ye ninnu bɛ procureur yɛrɛ naga kɔrɔ dɛ olu de bɛ papier feere mɔgɔw ma papier min kan ka d'i ma 150 u b'a feere u bɛ dɔ feere 600 u bɛ dɔ feere 1000 u bɛ dɔ feere 2000 casier judiciaire certificat de nationalité donc kutala procureur de ye 6 minɛ olu la commune 6 fana na 4 fana minɛ la ko kiri ko k'u bila ka taa kaso la anw denw bɛ ka bɔ k'olu na taa don armée la u bɛ taa papier ɲini ni sɔngɔ de bɛ taa da olu kun o sɛbɛnw na n y'a mɛn fana ko kiiritigɛyɔrɔ dɔw fana b'an ka jamana segu ni mɔpti yan fanw na ko ni taara k'i bɛ taa plainte kɛ yen fana plainte la k'i bɛ wari sara fana mais n'ala sɔnna ma komi n yɛrɛ taatɔ don yen fanw fɛ n bɛna olu sɛgɛsɛgɛ an bɛna olu sɛgɛsɛgɛ ka t'olu ka taa an bolo da o k'o kisɛ kan parce que jamanadenw sɛgɛnna walahi n'i ye nin ko ninnu sen bɔ rébellion na a tɔ b'a dɛ kiiri tigɛcogo jugu sariya tigɛcogo jugu maaw ka hakɛ dafabaliya ka maaw dɔw to yen olu k'u sago kɛ jamana na e ka anw ka dugukoloko ta k'a jate minɛ préfet sous-préfet gouverneur maire dugutigilakaw olu de bɛ société créer ka dugukolo ta k'a di chinois ma b'u sago kɛ a la maa si tɛ se ka kuma u fɛ sanubɔyɔrɔw lajɛ bi bɛɛ n'i ka colonel don sanubɔyɔrɔ bɛɛ n'i ka juge don bɛɛ n'i ka magistrat don bɛɛ n'i ka avocat don n'i ko k'i bɛ to ko sɛgɛsɛgɛ ko mɔgɔ bɛ ka don mɔgɔw ka permis kɔnɔ ala ka n'i ci n'i ma farati e min bɛ k'a fɔ u b'i minɛ k'i bila kaso la o sen tɛ sanu min bɛ don avion kɔnɔ su o su ka bɔ ka taa kɔ kan mɔgɔ minnu nana k'u bɛna o tile n'aw ko aw tɛ fɛ ka olu ye o tuma aw bɛ fɛ jamana ka kɛ cogo di o de la o don terikɛ dɔ k'u ma ko lutte contre la corruption ko k'olu kamana gannen don n ko an ka to ka wale ɲuman dɔn dɛ kirisa a y'aw bolo kuru a y'a fɔ ko éducation a k'a fɔ agriculture a k'a fɔ lutte contre la corruption Modibo Siribe nana ATT tile la nin domaine si tɛ a ma état généraux kɛ min na ka papier dilan k'a bila ye lutte contre la corruption na sɛbɛn fɔlɔ minnu bɔra n'a kun kan ka appliquer a kun kan ka appliquer polisiw de kan bourse du travail la o taara conférence de presse de kɛ yen k'a fɔ ATT ko Modibo Siribe bɛ fɛ k'a ka fanga dafiri polisiw ko k'a tɛ appliquer mɔgɔw ko ko olu bɛ fɛɛrɛ ɲini na ko ka lutte an ka to ka ni kunu ma to mɔgɔ min kɔnɔ bi tɛ to i kɔnɔ syndicat de ye don syndicat de wulila k'i jɔ k'a kana kɛ dɔ ko ma ko fɛɛrɛ n ko lutte contre la corruption ko tɛ a Modibo Siribe y'a état généraux kɛ ka école état généraux kɛ ka sɛnɛ bila sen kan u ka taa papier ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛɛ ma tiɲɛni kɛ dɛ mɔgɔw bɛ jamana in kɔnɔ minnu ye ɲumanw kɛ f'an k'u ka ɲumanw dɔn u ye baara bɛ se ka kɛ n'a sɛbɛnw ye malikura ye tiɲɛ dɛ mɛ malikɔrɔ dɔw fana ye baara kɛ dɛ an ma wolo bi o minnu y'an wolo olu ye jugumanw ye n terikɛ dɔ bɛ yen tubabukan dɔ b'a d'a ma ni ne ye ko aux âmes bien nées o cɛ on est tous bien nés den wolo juma bɛ ɲuman ni juguman dɔn an ka ɲumankɛlaw minnu ye ɲuman kan an k'a dɔw ye initiative kɛlɛ kɛra yan mɔgɔw y'a gosi ka fɛn bɛɛ kɛ mɛ san labanw na i bɛ ka nalen u y'a bɔ initiative la ka kɛ initiative céréale ye salifu min filɛ nin ye Sanogo Modibo Siribe y'o de ta k'a ka école ko ɲɛnabɔ ka état généraux organiser ka recommandation kɛ école bɛ se ka bila sira kan an yɛrɛ ka école an bɛ école min fɛ mɔgɔw bɛ kalan kɛ ka se ka baara min sɔrɔ cɛ an kana ɲinɛ olu kɔ koyi o mɔgɔw bɛ yan dɛ i b'i ka malikura boli la to ka dileki kɔrɔnin dɔ ta i k'o fana lajɛ i k'a furan ka bɔ a la i k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ mago ɲɛ i ye i kolen jɛlen ka fisa ni nɔgɔlen kuma bɛɛ dɛ an kana ɲinɛ mɔgɔw kɔ minnu ye ɲuman kɛ maa caman de bɛ so bi u bɛ se sɛbɛ la u bɛ se baara la u cɛsirilen don faso kanu b'u la wa u tilennen u jɛlen e y'u wele cogo i delila ka mɛn k'u bɛ ka wele tribunal la i y'a mɛn k'u ye yuruguyurugu kɛ k'u ye faso ta dun wa u tɛ Mali kɔnɔ yan u ye koko ta ka bɔ u ye katakatani de ta ka boli yan an kana ɲinɛ dɛ
Bitcoin la corruption fura bɛ Mali kɔnɔ a baaraw kɛlen a fɛnw dɔnni a sɛbɛnw bɛ yen. San daminɛ na dɔ ko ma ko ale nomina ka kɛ ambassadeur ye k'a mago bɛ document dɔ la ko orientation fɛn dɔ. N ko n ka cɛ t'i ka ministère la i ka t'i ka secrétaire général la i ka taa ɲini. A ko komi ni karisa ka surun n ko non karisa y'a dilan k'a bila faso de ye. Taa ta i k'a lajɛ. An kana fɛn bɛɛ fili koyi. An ka hakili to an yɛrɛ la. IM Kucala k'olu bɛ tile saba baara bila la ko sabula wari minnu fɛn mun kan ka d'olu ma ko o ma sɔrɔ. U ka académie maaw murutilen don. Maliki Berete Nɔgantino Maliki an b'a fo a n'a furumuso. Bayi Jakite, Jango Bagayogo, Dawuda Magasa, Basabugukaw, Gabriel Abel ka taa se Konima Jɛma ni Sɛnu Bakɔrɔ ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo. Salifu Konare Jisumale k'an b'a fana fo ka Buwa Buna ale ni Bakɔrɔ Sɛmɛga k'u fo Aïda Sumare Akibu Konanji Segu Falili Boli ka taa se Aïda Kante ma ani a balimakɛ n'o o ye Vieux Kante ye ka Honorable Amadou Kulubali k'olu bɛɛ lajɛlen fo. An balimakɛ an terikɛ ani an jɛɲɔgɔn n'o ye Mamadu Nama Keyita ye. Bonya dara kɔrɔ Kigalikaw fɛ yen k'a ye baara mun kɛ san tɛmɛnenw na a ka jamana kɔnɔna na baarako la n'o ye sirako ye k'a baara k'a ɲɛna u ye jɔnjɔn d'a ma prix meilleur excellence du mérite a y'a sɔrɔ nin kalo in tile 28 Kigalikaw fɛ yen wa maa minnu fana taara n'u bɛɛ ye prix sɔrɔ olu tilara ka bonya d'a kan parce que k'u y'a ka baaraw ye ani debaw senfɛ u ye fɛn caman kalan a fɛ u bɛ se ka taa min kɛ u ka jamana kan k'a Keyita. Denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u faw tora kɛlɛdaw la n'a bɛ fɔ o ma ko pipi de la nation olu ka ɲɔgɔn ye tako sabanan o kɛra Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi Asimi a ye laada min sigira Ibrim Boubacar Keyita fɛ a y'a sinsin min ye sɔrɔdasiw denw ye maa minnu bɛ yen n'u denw tora kɛlɛdaw la n'u ye degun sɔrɔ i ka mɔgɔw b'a la o PAGisiw denw b'a la donc bɛɛ de don. Jamana a y'a kɔfilɛ u la a bɛna u ta pour que u ka se ka baara kɛ effort de guerre hukumu kɔnɔna na Seydou Kane ale tɛmɛnen kɔfɛ n'ale ye $50 di Mama Suraka n'u b'a wele n'a ka société ye Sodima ye olu fana ye $50 di wari dira Jara ma général Jara a ma ne wele dɛ Chris bon comme Keba bɛna ale peut-être Keba bɛna an wele ale y'an ka jo ye ale b'an wele n'Ala sɔnna a ma Madu fana bɛ yen o a kɛra colonel major ye Masawule an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn colonel major sisan ne ko non ko colonel major donc an b'a fo a bɛ état major la ye nin waati in na an bɛ colonel major Abbas Dambele fana fo an dontɔ Gawo ko journaliste kaw ma bɔ anw na Masawule ko k'u b'a ye cogo di k'a lakali DJ ko non a y'o ma bɔ anw na Chris maa caman bɛ kuma caman kɛ Bamakɔ yan ne bɛ fɛ u ka taa n'u dɔw ye furanna walayi i bɛ obi dɔn wa ni obi panna yan kunna sisan an si tɛ se ka fosi kɛ su in tɔ la ka pan ye ka tɛmɛ dɔrɔn m'a fɔ a ka bin so in kan dɛ a ka tɛmɛ dɔrɔn su tɔ in na aw ni an si tɛ se ka jɔ an sen kan tuguni cɛ mun b'o o kɛmɛ lamɛn su ni tile ka tila ka gɔlɛ ci an ka sɔn olu ye koyi ne siɲɛ fɔlɔ mugu ka ci ne ɲɛna ne kun ko n k'a ko bannen ye nin ye sa n ko cɛkɔrɔba t'a den ye tuguni Madu ko ne ma ko e ma foyi faamu k'an bɛ taa n'i ye sanite la k'i ja bɛ jɔ ye de cɛ an k'an ka sɔrɔdasiw waleɲuman dɔn an k'u waleɲuman dɔn minnu ye wari di ko Ala kana ta yɔrɔ langolo yan an ka monsieur MC an b'a fo Buguri n'a ka gɛrɛnadenw a bɛ taa Seydou Mamadou Dipafane Cheikh Kante délégué Boubacar Monzon Traoré Sala Babi ka taa se Yeli Sisoko ma min ye Moribo Tunkara ye an b'a fana fo ka Burama Sisoko fo ka Burama Sire Kulubali Kara k'ale fo Clédou Thian Ferme Thian k'a fana fo ka Chine fo Japonkaw olu fɛ yen
ko ni ala sɔnna ma ko n'ala ma ko wɛrɛ kɛ nin kalo in tile 10 Clément ko k'ale n'a ka maaw ko olu bɛna wuli ka jɔ kɛ ko ka marche belebeleba boloda Bamakɔ kɔnɔna na collectif pour le Mali k'u ka wuli ka jɔ kɛ kun ye min ye ko kurantigɛ jugu min bɛ an da la ale ni fichier min b'an bolo ko o fichier k'o man ɲi ko n'ala sɔnna ma ko novembre kalo tile 10 k'u kɔni bɛna jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ka pression kɛ yaasa fichier min bɛ yen o fichier ka bɔ yen ko nka k'olu ka wuli ka jɔ kɛ kun ye ko ka armée dɛmɛ Mama Suraka ninnu ye wari di a tɛ taa wari di fɔlɔ yan'a ka taa marché ka ko marché ye marché de ye est-ce que a ye n ka kuma faamuya marché ye marché de ye a y'o marché di armée ma banni baflu jisuma organisation publicité nin bɛɛ ye wari de ye aw ka t'o di armée ma banni ni soutien à l'armée de ko do ko wɛrɛ t'a kɔrɔ a ye taa di armée ma bɛɛ ka kegu mais bɛɛ fɛɛrɛ tigɛlen do i kɔ ala k'a ɲɛ ka d'an ma Alu Badara nana k'a se magistrat do an b'a fo Dramane Jara ale fana ye magistrat ye an b'a fo Alu Nampe o fana ye magistrat ye Cheikh Mohamed Cherif Kone Jacqueline Konare an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka attaché kɔrɔ Dunbiya k'ale fo min ye Dunbiya Konakiri Akimaw ko olu ye radio so dɔw datugu redevance sarabaliya la an y'an da don o la CNT ko aw ɲɛ bɛ maa caman ka démission na ko k'u bɔra CNT la k'a papier ma se secrétaire général la dɛ ni Jarasuba bɔra a la k'aw ɲɛ bɛ démission tɔ fɛn fɛn la a si sɛbɛn ma se munna mɔgɔw bɛ ka démissionner parce que u b'a dɔn ko kalo kelen nin kɔfɛ Assimi bɛna u ka décret abrogé yan'a ka abrogé u b'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'u démissionner la dɔw yɛrɛ bɛ depuis CNT sigira u ma don siɲɛ kelen olu bɛɛ bɛ ka communiqué kɛ bi k'u to yɔrɔw la ko u démissionnera démission kɔni fana n'a kisaw n'a a sariyaw don mais secrétaire général de CNT la maa kelen min ka démission papier dalen bɛ o ye Jarasuba ye wa ale fana a ko k'a bɛ sariya ka bolo kan ni a ka décision abrogera hakili la k'a fɔ procureur o ka wele o na se ale ma tanti Mariam Samake an b'a fo nin kɛnɛ kan ka tonton Ci Jakite fo min ye Jacqueline Traoré k'ale fana fo commissaire Kamate Mokhtar Dunyon Peru Bakari Kante Master Sumi Aras Kebe ka taa se Doni Brasco ma Baba Maïga Prince ale ni Bubula ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Masini Jangina an tɛ ɲinɛ olu kɔ Bedi tɔgɔ filaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka Amdalayi Isa n'ale ye commune 4 dosokutigiw ka ɲɛmaa ye k'a fana fo Mula Idrissa an tɛ ɲinɛ a kɔ MPJ Jara ani She renouveau kɔnɔna na an bɛ Yusu Karabati ale ni Modibo Sanogo fo Isa Kaba Fanta Tumata Amadu Lasana Konare k'an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko min ye douane impôt maaw ye olu fana ye sɔrɔba kɛ nin waati laban ninnu na o tun kan ka sefa wari miliyari 830 ani 20 sɔrɔ nka o taara 835 la min ye Mathias Konate an yɛrɛ kɔrɔkɛ do vie k'an ka foli bɛ s'a ma Balabugu ale dɔnnen do yen kosɛbɛ école kalajata maaw k'olu fo k'u waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen fana n'o ye Dr Salim n'u b'a dɔn k'an b'a fo ka Aba fo Titanic kɔnɔna na pressing dag an tɛ ɲinɛ olu kɔ ka jɛka optique maaw bɛɛ lajɛlen fo Amdalayi ACI la min ye Mali fura ye Ɲamakɔrɔ Kuse Tera Sama transfert ka taa se Lasana Kone Savane ma Malik Bazoum Segukaw fɛ k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Yorosokaw fɛ dugu min bɛ yen n'o ye Bura ye ko ekɔliso datugulen don kabini nin kalo tile 31 u y'a jira k'a fɔ ko min ye jɛkulu marifatigi dɔw kɔni nana ka na maaw gɛn ka bɔ yen ekɔli karamɔgɔ k'u ka taa kalandenw olu caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu sirannen don nin waati in na sabula kalan taara kalo kelen yɛrɛ ma dafa fɔlɔ n'a fɔra ko k'olu ka ekɔliw datugu k'a bɛ gɛlɛya u ma u kɔni ye welewelemada bila gouverneur ma ale ni Kucala ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma ko u bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na Kitakaw fɛ yen Très ko o ye maa 3 faga muso dɔ ale n'a den 2 min ye ministre kɔni a ko a bɛ welewelemada bɛɛ lajɛlen fɛ terrain tɛmɛsiraw maaw k'u hakili to a la kuma tɛ nin waati min na terrain ale wulilen don fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yaasa o ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na nin ye sigida 4nan mɔgɔ ka bataki o ye ɲɔgɔn ye bataki ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ko conférence de presse bɛ yen dɛ u b'a fɛ ka yɛrɛwolo kɛ ko sugu dɔ y'an bolo dɛ est-ce que an tɛna cɛ wele a ka na démission ninnu fɛn ninnu ɲɛfɔ an ye sinon yɛrɛwolo sɛgɛnna dɛ ou bien nin waati in na Abdul Ɲangi fana bilara ale ko u y'ale bila nka kuran y'ale minɛ
an b'a kuncɛ n'o kuranko kelen ye a fɔ an ka ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ kuranko la. Kuran kɛlen no ka jamana in sɛgɛn bi, kuranko ntanya kɛlen no ka jamana in sɛgɛn, kuranko ntanya kɛlen no ka jamanadenw sɛgɛn. Degun bɛ maliyɛnw kan nka u ka bonya bɛ faamaw yɔrɔ, u ka bonya bɛ ɲɛmɔgɔw yɔrɔ. O bonya u ka sinsin o ka to sen na fɛɛrɛ ka sɔrɔ kuran na yaasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na. An sera ka min sɔrɔ su in na ka da aw tulo kan o ye nin ye. N'Ala sɔnna a ma sini kunnafoniw ni kuran ma tigɛ an k'o fɔ ka fara a kan. Parce que Facebook fana kalelen don a kun kan sisan nɔ. A ko bɛ ka caya dɛ. Ko ni waati dɔ sera k'u bɛna wari sara don Facebook fana na. Aw y'o kibaruya mɛn dɛ. Ko Twitter yɛlɛmana ka kɛ X ye ko o fana bɛna tila fila ye. Fantanmayɔrɔ ani faamamayɔrɔ mun bɛ wari sara ani mun tɛ wari sara. Meta yɛrɛ n'o bɛ nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Amerikaw yɛrɛ bɛ fɛ k'a fɔ ko o yɛrɛ ka baara yɛrɛ jɔ pewu. Donc maa minnu ko k'u tɛ taa TikTok n'a fɛnw kɔ a t'a labɛn don dɔ la kɔni a bɛ bɔ nin bɛɛ kan dɛ parce que wari sara de bɛna don a bɛɛ la. Diɲɛ foyi tɛ kɛ fu tuguni. N'i bɛ dɔ bɔ i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ dɔ ɲini. Ko Facebook ye san 5 de kɛ k'a bɛ musaka min cɛ ka di mɔgɔ ma k'a ka ca kojugu. K'u yɛrɛ tun bɛ min sɔrɔ a la k'o ka dɔgɔ nka ko baarakɛla bɛ ka caya. O de la u bɛna n'a lajɛ ka dɔ fara u ka musaka kan. Min ye Twitter ye o tigi y'a jira k'a fɔ k'ale tun ye a di groupe yɛrɛ tɔgɔ ye min ye u tun y'a di min ma o na kɛ wuli a ka kɔnɔnintigi in ko wuli a ka hakɛ